jamana kɔ kan ni waati in na an b'a fɔ a ka dɔn k'a fɔ an b'an fɛ Mali la yan na kɛrɛnkɛrɛnnen na an b'an fa ka faba la Bamako commune 6 la n'o ye Yirimajɔkaw fɛ an nana ayiwa an ka badabada Yusuf Jakite funangɛni mun bɛ ayiwa maaw kɛnɛya k'u to u sigiyɔrɔ la téléphone juru fɛ donc o y'a ka baara ye wa hakaja bi thème fana ayiwa k'a bɛ se wari baara la dɛ ayiwa an kɔni b'a dɔn k'a fɔ ayiwa o maa ma ca et en même temps aussi n'o bɔra ye est ce que ale bɛ baara in mun kɛ c'est à dire ka maaw kɛnɛya téléphone fɛ a maaw ka ca dugu in kɔnɔna na an ka fɛnw bɛna boli nin kan n ka hakili la an ka nɛgɛjuru sira fɛ aw delila k'a sɔrɔ an ka bɔlɔlɔ sira fɛ nɛgɛjuru siraw fɛ donc a ye maa caman ta ka bana furakɛ donc an bɛna foli bila la ka sɔrɔ ka don ayiwa babusenw kɔnɔna na Isufinu la ma somɔgɔ bɛ di hɛrɛ dɔrɔn wa ko baasi t'i la alhamdulilayi basi foyi t'an na mɛ yan foli bila maliyɛndenw na jamana kɔnɔ ani jamana kɔ kan nin waati in na u bɛ k'an filɛ bɔlɔlɔ sira alhamdulilayi an bɛ bɛɛ lajɛlen fo minnu tulo b'an na ani minnu ɲɛ b'an na Isufu Jakite don funakɛni bɛ bɔbɔw la kuma ka kulokuron kulo dayɛlɛ ka namaraw lataama funakɛni m'a to a siso kɔnɔna la ka mɔgɔw furakɛ nɛgɛjuru sira fɛ ka sɔrɔ ji ma d'i ma nasi ma d'i ma sɛbɛn ma d'i ma tafu ma d'i ma o Isufu Jakite don an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ni waati in na an bɛ direct kɔnɔna la an bɛna mɔgɔw kɛnɛya ni Ala tɔgɔ ye ni Ala ka jɛ ni Ala ka yamaruya ye an bɛ hukumu kɔnɔna la Musa. Ok, a faamuyana alhamdulillah Ala k'an bɛn sababa ma Yusuf an b'a dɔn k'a fɔ nin t'an ka sigi fɔlɔ ye sigi delila ka kɛ o sigi in kɔnɔna na yala i ye maa minnu furakɛ i n'u fɛla bɛ cogo di u ko cogo di est ce que o maa ninnu u y'i wele wa bon an b'o de fɔ baara kɔnɔna la n'i bɛ tiɲɛ kan i bɛ taa de i tɛ segin kɔfɛ quoi n'i ye adamaden sirannen dɔrɔn i bɛ nkalon de kan an b'o fɔ an bɛ baara kɛ an tɛ siran an tɛ tamakiya yɔrɔ yɔrɔ i ja i bɛ ne wele ne bɛ kɛnɛya di mɔgɔw ma ka sɔrɔ ji ma d'u ma ne tɛ magila dɛ i bɛ maki yɛrɛ la o témoignages bɛ yen Musa yɛrɛ o caman témoin an y'a kɛ yan mɔgɔ caman seginna k'i wele i yɛrɛ ɲumanna a y'a kɔrɔbɔ o de ka fisa ni kuma ye sisan tuguni an bɛna don kɛnɛya sira de kɔnɔna la an bɛna direct de kɛ sisan tuguni ka mɔgɔw kɛnɛya diɲɛ selengnaani bɛɛ fɛ kunu fɔya kunu kɔnɔna la ta kana ta la dɛ an ka jaabi tɛ sini ye sinikɛnɛ ko tɛ sisan a banna a ma ban mɔgɔ y'an sutura an ma yafa a tɛ tɛmɛ nin kan donc o kɔrɔ n'i y'a fɔ dɔrɔn a bɛ kɛ bon Ala bɛ sɔn Musa fɛn min ka gɛlɛn ɲɛnamaya la i b'o dɔn ni Ala tɛ sɔn quoi ne t'a kɛ o ne bɛ minnu furakɛ Faransi Italie Espagne ji tɛ d'u ma n ko Ala de b'o nɔgɔya ni Ala tɛ sɔn ka ban ni Ala tɛ sɔn i bɛ siran kɛ mais ni Ala bɛ sɔn ka kɛnɛya di mɔgɔw ma i bɛ siran mun ye dalilu y'o de dalilu man ka kɛ propagande ye quoi parce que a bɛ kɛ caman kɔnɔ k'a fɔ ko an tɛ an m'an change la mɔgɔ la an ta to yɛrɛ n'o don jan sɔrɔ an bila o bi m'an bila la o bi ko tɛ o kuma la ɲuman tɛ ban yala i bɛ mɔgɔw furakɛ e bɛ mun de kɛ ni i ye nin distance in fɔ k'a fɔ k'u b'u to Italie France États-Unis k'u furakɛ e b'a kɛ cogo di o bɛɛ k'a yira k'a fɔ Ala ye omniprésent Ala bɛ fan bɛɛ fɛ yɔrɔ ma dɔgɔ Ala bolo yɔrɔ ma sugu Ala bolo yɔrɔ bɛɛ Ala bɛ yɔrɔ o yɔrɔ furakɛli bɛ kɛ Ala dun bɛ fan bɛɛ de Ala dun bɛ fan bɛɛ en tant que Ala bɛ fan bɛɛ ne bɛ se ka mun kɛ ɲɛ ni ɲɛ ne b'o kɛ ka sɔrɔ ne ɲɛ t'i la barisa ne t'a kɛ ne bɛ n sira Ala la Ala b'a kɛ i y'a faamuya se tɛ ne o se tigi ye Ala de ye Ala de b'i kɛnɛya sababu ye ne de diɲɛ ko bɛɛ ye sababu de i y'a faamu en tant que bɛ diɲɛ kɔnɔ kɔni k'i bɛ fiɲɛ sama k'a bila n'i ye ne wele tɔɔrɔ la ne bɛ Ala deli Ala b'i nɔgɔya hali baganw ne tɛ hadamadenw dɔrɔn furakɛ hali baganw kunnafɛn gɛlɛn bɛ minnu na o jinɛ bana bɛ minnu na Musa an y'o caman kɛ hali n'i ka so binna ne wele kuma tɛ o an bɛ kuma o kuma fɔ an b'a bɛɛ kɛ k'a yirila de n'o caman b'i sigi k'a fɔ ko n b'a kɛ tan radio so ni fɛnw na an ta to ye dɛ an b'an taw fɔ an b'an taw kɛ kɛnɛ kan n'a y'a sɔrɔ nkalon don sisan t'an sɔrɔ a la dɛ barisa i t'i miiri diɲɛ mɔgɔ la mun tɛ n'an fɛ yan dɔ bɛ bɔ Faransi dɔ bɛ bɔ Italie dɔ bɛ bɔ yɔrɔ wɛrɛw la ka na an sɛgɛrɛ yan téléphone na kuma dɔrɔn tɛ o bɛ na an sɛgɛrɛ yan fana an bɛ Ala ta yir'u la kɛnɛ kan mais bi ta in e ko e bɛ nafolo la baara kɛ n'i ko nafolo wari dɔrɔn tɛ fɛn caman de don caman bɛ yen o bɛ ne wele ko ne ka baara dan ye furakɛli dɔrɔn na n ko non ne tɛ furakɛli dɔrɔn kɛ ne bɛ garisɛgɛ ne bɛ fɛn bɛɛ fɛn na ni n'o den yɛrɛ muso ma diɲɛ don o don bɛ 5000 dun mais mun bɛ e bɛ ka mun kɔnɔ i m'o di Zena i yɛrɛ ye nin ko ye k'o ye chartiw de ye barisa minnu t'i suguya dɔn a b'u kɔnɔ k'a fɔ k'i cungura ko kɔnɔ de an bɛ fɛ ka yira malo na k'a fɔ an ta tɛ k'a fɔ ko kɛnɛya dɔrɔn dɛ kɛnɛya ko in nana an sɔrɔ dalilu yɔrɔ b'an bolo mun ka girin ni furakɛli in ye o dalilu bɛ tali kɛ jumɛn ni jumɛn bon
amina ko caman bɛ ala ma don na a bɛɛ tɛ se ka citer i mana n'i ka degun togo togo fɛn bɛ fɛn na an bɛ o kɛ ala ta kɔfɛ foyi tɛ se k'o bali musa o bɛ kɛ basa se t'an ye an b'o de fɔ sababu de b'an bolo an b'a kɛ fɛnɛ cicogo t'a la a bɛ kɛ. mais nafolola baara an b'a ye k'a fɔ maa caman b'a fɔ k'u b'a la baara ne ta tɛ k'a fɔ ko ka wari yɛlɛma yɛrɛ k'a fɔ ko na ni wari caman ye n b'a kɛ tan n b'a yɛlɛma n'o tɛ dɛ ne bɛ saraka de bɔ ka saraka d'i ma ka saraka fɛn f'u ye i b'a k'a kɛcogo la i bɛ fanga bɛ garizigɛ bɛ fanga sɔrɔ dɔ bɛ fara garizigɛ kan